Conseil des ministres mununi o baro timela anga jamana nyama ka jamara konna la palais de Kulubala Bamako faba kona yanno arabado no bena novembre kolo kile mugan ngoro masamba fla ani mugan ani saba. Conseil des ministres o baro timela anga jamana nyama ka jamara kono o kala Bamako Kuluba arabado no bena novembre kolo kile mugan ngoro masamba fla ani mugan ani saba. Conseil des ministres o ye projet de texte do ulu adopté au café anga ministre de la jeunesse des sports ni ale ka baranchilim be instruction civile ale ni construction sanima ale fana kuna fuldi ke kan conseil des ministres fana ma mometeli ke organisation des états généraux de la jeunesse ko be ka fo o baro bena ke fana do na tawla ka dira ka fo états généraux afoma états généraux de la jeunesse be ka fo ko dorete ka seka ewa kuma kan sigi ke shifana ka ni nyonche ka nyeshin gela munun fana be o kan fo ka tase mamun senganga dola ya saka gela no wule ka boyno ka nani akilna kro nyata be ka sabati tugomna o yisinjun ka ken la shifana ka ko be ka fo bi gela munun be o kan bo abe ka sababu ka seka ewa ulu fana munun yara be teleke shifana ka o senga do barena ka akilna ko ni nyoma tugomna yiri wala be ka sabati an jamana kono nyata buna kunkan ka se jamana yɛrɛ ka taabolo caman ma o de hukumu kɔnɔna la mun bɛ tali kɛ wa ka maaw kɔni da sɔmsɔm k'a dɔn wa sigidaw kɔnɔ ka taa se région kɔnɔnaw ma olu baaraw kɔni o bɛɛ kɛ n'a fɔ ma ko états généraux fana o baaraw bɛ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la wa décembre kalo o tile fɔlɔw la o kɔfɛ mun bɛ tali kɛ région kɔnɔnaw la o bɛ kɛ décembre kalo tile 5 la san 2023 ka bɔ yen nɔ mun bɛ tali kɛ o bɛɛ lajɛlen sen ka se ka don a la o ye sinsin o kan a bɔ yen nɔ atelier de validation o bɛ kɛ décembre kalo tile 21 ale ni ka se ka conclusion baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ k'o di jamana ɲɛmaa fana ma o bɛ kɛ décembre kalo tile 22 san 2023 ninnu wa a jelila k'a fɔ ko nin concertation minnu filɛ a bɛna kɛ sababu ye ka se ka ɲɛta kɔni sabati sabula sifinnakaw ka taa se an ka jamana wa lakanabaaw ani jamana yɛrɛ marabaaw fo ka taa se sigida ale ni an ka kokɔrɔ latimɛbaaw fo ka taa se dɛmɛbaaw ani société civile jɛkulu minnu bɛ o bɛɛ lajɛlen ka se ka don a la baara in bɛ se ka kɛ bɛɛ lajɛlen ka sagoya minɛn kɔnɔ cogo min na hali jamana yɛrɛ kɔkan maliyɛn minnu bɛ jamana kɔkan fana olu fana sen bɛ se ka don a la ka se k'u ka hakilinaw ta cogo min na gɛlɛya minnu bɛ olu ka se ka wuli ka bɔ yen nɔ a jelila k'a fɔ ko kumasen minnu bɛna ta a don kama a bɛ fɔ o ma ko jeunesse gouvernance réforme politique institutionnelle o bɛ ta a bɛ fɔ o ma ko jeunesse sécurité paix et réconciliation et cohésion sociale o bɛ ta ka taa se jeunesse croissance économique et développement durable o bɛ ta ka taa se jeunesse capital humain genre et inclusion sociale o bɛ ta ka taa se jeunesse sport culture art et construction citoyenne o fana da bɛna se o ma ka taa se jeunesse vie associative et participation publique bɛɛ ye k'a fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ kumasenw ye da kan ka na mara kuma minnu la ni lajɛ mun filɛ bɛ k'a fɔ bɛnkan mun ni a sɔrɔla kɔnɔ ko a bɛna kɛ sababu ye ka se ka états généraux in baaraw kɔni bila minɛn kɔrɔ kɔnɔ minɛn mun n'a fɔ ma ko politique nationale de la jeunesse ka kuma o kan o bɛ kɛ sababu ye a feuille de route in ka se k'a ta ka se k'a bila wa ɲɛta o minɛn kɔnɔ ka ɲɛsin sifinnakaw ma ni baaraw bɛɛ lajɛlen ko a bɛna kun cɛ ni jamana ɲɛmaa ale yɛrɛ ka ɲɛmaaya ani a ka yamaruya ani a ka bonya hukumu kɔnɔna n'o bɛ kɛ décembre kalo tile 22 san 2023 san 2023 secrétaire général du gouvernement Mahamadou Daɲon officier de l'ordre national ale bolo nɔ bɛ sɛbɛn o la